Alhamdulillah, an ka bi su in na ladilikan kelen kan. Ne ba a dɔn ko kumana min na ni jin kɔrɔla i kan, kumana min na ni dɔgɔna jin kunna in na, wa dɔn ko kumana min na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen i lamunu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen gɛlɛyara i kan. I ma bɔnfansi sɔrɔ, i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ bɔnfansi sɔrɔ. Yɔrɔ la sa to hakili la ko masaba in man ɲini ko koyi. Kumana min na ni gɛlɛya b'i kan, don masaba in a bɛna kunanjɛ juru a bɛ n'o ci ka tara i ma. I mana degun cogo o cogo jin kunna in na, kana ɲina ko masaba in ko ma ɲani i ko. Gɛlɛya mana k'i kan cogo o cogo, a to hakili la ko masaba in don dɔ la a bɛna wuli. Masaba in a bɛna kunanjɛ juru ci i ma walasa i jigi da masaba in kan dɔrɔn. E k'a fɔ dɔrɔn e ne tigi i tigi wele dɔrɔn, n'o kɛra a bɛ wasa ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na. An b'a ɲini masaba fɛ Rabbi, Ala k'an hamna